أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد télézara filɛbaga mali kɔnɔ mali kɔkan fɛn fɛn ɲɛ b'an na bi an ka folibaga bɛɛ lajɛlen min assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu bi an bɛ Seku Amadu fɛ yen min ye Banikɔ Amadu ye min ye Mutugula morikɛ an bɛ palais kɔnɔ bi min ye Mutugula an kun y'a fɔ a ye depuis émission tɛmɛnen ko Seku Amadu b'a bɛna yɛlɛma bi Seku Amadu bɛ Mutugula Faraje ne salamu alaikum alaikum salam a kɛra fama ye kuri basi tɛ yen ni ala fo kɛ an tununa ɲɔgɔn na dɛ an tununa ɲɔgɔn na dɛ kuri basi kun tɛ basi tɛ yen an y'a mɛn bi ɲɛnamara yɔrɔ kura la kosɛbɛ a ka d'an ye ne y'a fɔ mɛ a ka yɛrɛ da ani sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yɔrɔ min na ka explication di mali kɔnɔ ani mali kɔnɔ kosɛbɛ alhamdulilahi an bɛ fɔlɔ ka an kanubaw fo ba mɛn Seku Amadu Sidibe Banikɔ Amadu Mali la Bamako Mundugula Farada la a bɔra Kati péage la dɛ a kɛra Mundugula Farada Mutugula morikɛ sa awɔ déminence définitive Mundugula Farada ka se Jalakɔrɔbugu misiri kɛrɛfɛ ka sira fara ka Segu sira bila pewu ka na Kinibolo fɛ ka na direct Mundugula dugu kɔnɔ ka na fara pont tigɛlen sugufɛ cɛ ma i Kinibolo la ka darasira kelen minɛ i bɛna plaque ba jɔlen sɔrɔ ɲumanbolo la i bɛ fara siraba bilen fɛ fo Seku Amadu ka da la n sigiyɔrɔ bɛnnen b'o de ma ala ye palais ne nɔgɔya Seku Amadu ye n y'a f'u ye n'i ye fɛn dɔ kɛ i bɛ mɛn ɲumanya la mɛ a saraba bɛ yen n y'o de fɔ balonana dɔw ye waleɲuman dɔn an filɛ so min kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la an kɔni an ye hɛrɛ bɛɛ ye yan bi an nisɔndiyara wa an fara tewu an bɛ Mundugula yan Farada Mundugula Farada an sigilen filɛ an ɲɛ bɛ Dara soforokun la an ɲɛ bɛ Mundugula la an sigilen filɛ tan o de ye Seku Amadu ye maa min b'a fɛ ka Banikɔ Amadu ɲini sa Kati tɛ tugu dɛ a faamuna Seku Amadu Banikɔ Amadu Mali la Bamako Mundugula Farada faamuna Dara kɛrɛfɛ yan ala ye nin de kɛ château ba jɔra k'a di Seku Amadu ma balɔntana dɔ fɛ waleɲuman dɔ la kosɛbɛ waleɲuman dɔ ka fɛn kɛ k'a sɔrɔ hali hakili t'a la k'i y'a kɛ ɲɛ fana b'a k'i ye Seku c'est vrai yanni an ka don ɲininkali kɔnɔ balɔntana min k'i ye on dirait a tun bɛ dingɛ de kɔnɔ Seku Amadu y'a bɔ a kɔnɔ kosɛbɛ a ye waleɲuman dɔn kosɛbɛ Seku maa caman bɛ yen bi faama kunda nafolo tun b'u k'u binna maa caman bɛ yen u bɛ dingɛ kɔnɔ Seku Amadu daliju dɔ bɛ yen k'u labɔ bon daliju bɛ u la sani n ka so ma balondanaw ko don a dɔw bɛ yen layidu t'u la balɔnna min dɔ y'i dɔn olu dɔw fana bɛ layidu t'u la i n'u bi fara min ma u bɛ bɔ i kɔkɔrɔ bon ne dun y'o de fɔ janfa dingɛ n'i b'a soli a bonya dɛ dɔ bɛ n'i yɛrɛ binna a kɔnɔ i nafɛra a kɔnɔ n b'a dɔn balozola minnu ye nin kɛ ne ye nin tɛ ne fɔlɔ ye ka balozola dɛmɛ dɔw bɛ yen hali sini o ma jouer dabila a bɛ taa entraînement kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ joueur ɲuman mais n'a donna jouer la don o don terrain kɔnɔ a se bɛ funu ka société ni karamɔgɔ fa tewu janfa de b'o kɛ donc balozola in n b'a fɔ n t'a tɔgɔ fɔ parce que o man ɲi a jugu ka ca ko ɲɛna surɔ kɔntara kura tiɲɛ b'a bolo a ka équipe dɔɔninba in na équipe dɔɔninba dɔ an t'o fana tɔgɔ fɔ o tiɲɛn'a bolo ale ka saraw bɛ minɛ ka joueur san mɔgɔ ɲɛnamaba don n b'a fɔ ne kelen Seku Amadu n bɛ se ka ɲi da diɲɛ ka nin jɛ kelen in kama bi sabu balozola don hɔrɔn don an filɛ so in de kɔnɔ yan bi a tɛ se ka fɔ maaw bɛ fan wɛrɛ hali t'u kumakan mɛn yɔrɔ bonya fɛ n bɛ ala fo k'a barikada
Show number one nala. I'm not in the list of Fendola. No, I bear be Johnny Femi. Sugokan, Manifianta, Shubakari, he Dalola, Nasro, Forawin, they go fine. Oh, Malifiat ne, a before Shibu Amadou Bango, Amadou Malifiat ne, never Malifiano. Never. Sefla, fair dog be ni machu Turaku ke, Halite Shisoro. Show you fan me. Nango Yefi Mabadoya Buddha. Lava. Amabola Beshi Day. I eshi jetiki. Nishi jetiki yere be yilla no wadiro. Anin debu. Wala mati jeke o kamade. Ubala. Fedo bala. Maba mamu ngafsaye. Mami kulunge ku musula. Mami kulunge kamutula. Oh, mami ngafsaye. Ukoredi. Mani do bulu kulunge ke maba musula. Musufundo. Kulunge kela. Ufana shimanja. Allah Akbar. Malviat ne. Ukofe. Mami mi shijetigi. Shijetigi. Shijetigi o shijetigi. Ifa bala iba bala okote. Mami mi shijetigi dogoya na dai. Muso do chedo otigi fana shimanja. Allah Akbar. Ani asoro shijetigi ni fandai. Ni malviat ne do. Malviat ne la dumini dunjogo bala. Nyo de fuye woni kera dutiye ni ye dumini mine sigi senga kimiri flani nyonje be dumini ke hali ni ye de mu kan wole bi sa dongo do de me bitaki toyi la gabu ko no dumini abe adama de ka futne bunya ni kera muso be dumini ke gabu ko no ma be ni chebe kele mami mi biri ka tasuma fiena dafiye idaro kuma be digi mula la en famu ni malifiyat ne ma solution bala solution bala mami nga bara ni yiru be ni kurana yi ibela kari ma yiri la beno yiru be ke o kofe mami nga bara yi muso mi nga bara fitri dafe kuli nyafu ye nga bi de ken nyamai de wono mi sanani ke alu kande su tungulu ko te se ka sigi Allah so ka fitri dafe kuli o bo se demo muso mi kolo daile shufe ka kolo daile ka jurujigi muso konoma kebe jibo kolo kono o debi ke boboi bobo ani chemi mi kafunyo yake ni muso yi ka soro mo ma nga be bolo ngono fambe aklube mo kana ni de soro la debi ke klogeri la ma shugo nukum kala nukum tato owo sa ekele ka fo sisa ko sebe e do afotuna akoke nyamala karudo ni na ma yiri boyi de bana nyama bi fewna muso do be de bi ba kola ni de bani kola yiri do bala hayo bala ni ma ku waye problème so de be ba fatu muso do kola fo do meta famu ne ba e ka de infle de u be soro ka jigi ka la je ko de mbana kuyi muso no kere la ye ko soro de e ko bi la fiable ya je ko no fi ko nyama ko sa de fatura muso mi kola o mo no de c'est fula nga o parlement ni meka muso mi che dale choki pan kasa ko che dale la ka che dale la ta cheo igi ya de o muso ko ne bi do se franje se shi toro mo fam so ka franje ka da se franje ka ko be bati ibi sari bi do ko kuro o ko beti muso be che mi dale la ta gla ko ya Monsieur Monia from Tanki, Paramade Kunara. Bon, au corps de flaque à fille, Pantica de Madela, Mati Padamadet, Namati Willy Mala, qui fled rocky, Mineka Willy Latam, or Mati Bama Mala de Omaida. Oh, Obe Kuche Mablo, Ebi Bama Mina, about the Capuche. San Nibo Nin Tinti Dog and Sawaka, or my family la Babaco, the Ferro de la. Monsieur Nigra Macha, oh, bon, no, I don't watch Arila, if you come and Irubala. Some we in the dog. Who said it? Sefula
o kɔfɛ adamaden ye tinɛ de ye tinɛ bɛ adamaden la kojugu n y'a fɔ a ye n ko muso dɔw bɛ daji bɔ ni cɛ y'i da daji rɔ ka ban i ka ko tiɲɛna yiri b'o la f'i k'o ko n'o tɛ i tɛ kɛ foyi ye wa i bolo fɛn bɛɛ tiɲɛna n y'a f'u ye tɔnkɔnɔ mara n ko k'o dabila dugu jɛ o jɛ tɔnkɔnɔ bɛ dangali kɛ n'a y'a da wa ni fiɲɛ ye a b'a kama fila kɛ tan ni dangali kɛ du in ala k'a ci dutigi in fa muso fa denw fa k'a tɔ to ne denw ka ɲaga ne yɛrɛ ka ɲaga a b'o de kɛ ka boli tɔnkɔnɔ bɛ nin de fɔ k'i danga don o don tɔnkɔnɔ bɛ du o du kɔnɔ hɛrɛ t'i ye hali ni ye miliyari sɔrɔ o wari bɛ bɔ bon solution b'a la bon ni tiɲɛna tɔnkɔnɔ bɔrɔ i dangalen ka tiɲɛna goro i sen ka tiɲɛna rɔ tɛrɛrɛ ka taa ɲɛfɛ maa tɛ tiɲɛna wa kɔfɛ koyi ni tiɲɛna wa ɲɛfɛ c'est fini o y'i segilen kɔfɛ dugu jɛ o jɛ tɔnkɔnɔ b'i danga tɔnkɔnɔ mara o kojugu da ye mais sogo san tɔnkɔnɔ bɛ maa dɔ bolo i tɛmɛtɔla kare kɔnɔ tɔnkɔnɔ bɛ boli maa dɔ kɔ est-ce que a bɛ degun lase ma a bɛ boli min kɔ bon a bɛ boli min kɔ a tɛ degun lase ma boliko in na fɔ n'a y'i kin tɔnkɔnɔ yɛrɛ filɛ baga de b'ale la ɲi dɔ bɛ tɔnkɛnɛ da kɔnɔ ɲi dɔ b'a da kɔnɔ o bɛ komi sa ɲi nɔmi dɔ bɛ tɔnkɔnɔ la o bɛ komi sa n'a ye da tigɛ i la i bɛ sa dɛ a b'a sa furakɛ a bɛ komi koro bɛ cogo min na ɲarɔ ɲi dɔ bɛ koro da taɲɛ ɲi bɛ koro da tacɛ ɲi b'a da i b'o dɔn wa ɲi dɔ bɛ koro da n'a o ɲi kɔni karili rɔ i bɛ kɛ fɛn ye n'a y'i kin n'a karili awɔ i bɛ kɛ fɛn ye ɔ ɲi dɔ bɛ koro da n'o karili rɔ i bɛ sa ten i ti kɛ fɛn ye bilen maaw ye tulo kɛ kow la o maaw ye tulo kɛ kow la ko a ma koro tacɛ ɲi o de tun bɛ kɛ dɔnnibaw bolo fɔlɔ bamanan dɔw bolo n'a fɛrɛl'i la i sunɔgɔtɔ don a n'a fɛrɛl'i la n'a sera ka taa turu i rɔ k'a kari rɔ ka ban i bɛ sa i ta bɛ tiɲɛ fana jɛgɛ dɔ bɛ yen gɛgɛ b'a la u b'a fɔ ko sumɛ o sumɛ gɛgɛ hali n'i y'a gɛgɛ kari k'a turu yiri la a ka ji sɔrɔ yiri la o yiri kelen bɛ sa o sumɛ gɛgɛ u bɛ maa bɔ n'o de ye n'a ye da bɔ i la ka ban i ka ko ban yiri bi boli fɛn min ye sikulu don ka taa digɛ tigɛ yiri kɔnɔ fo ka se yiri nogo ma k'i bolo fa sikulu boli kelen na tan ka t'o to a yiri wo kɔnɔ a nogo in nɔ i b'a to a kɔnɔ ye a ka yeli n'a yelela a kɔnɔ o yiri ka ko bannen ye sikulu bɛ kɛ boli kɛ a bɛ faamu donc ne bɛ maanifinya la maa min b'a sen wuli k'i dalen to i kɔ kan k'i sen wuli k'a jɔ dɛnɛn na o tigi bɛ sa tunga fɛ o tɛ sa so hali n'a bɛ kɛ n'a bɔra ka du kɔnɔ a bɛ sa tunga a kɔfɛ sara tɛ sa du kɔnɔ hali n'a bɛ sa bɔlɔ kɔnɔ maa min bɛ bɔ k'a bolo fila d'a kɔ ka bɔ du kɔnɔ baara b'o de bolo sa hɛrɛ tɛ ɲɛ o ɲɛna ka nin da i kɔ la ka bɔ ten hɛrɛ tɛ ɲɛ o ɲɛna n y'a f'u ye n ko du da maa tigɛ bila tile bi rɔ daga dɔ bɛ yen n'i m'o dun i ka du kɔnɔ aw bɛ sɛgɛn dɛ i ni hɛrɛ a ka gɛlɛn i k'o sɔrɔ dɛ bɔnɛ dɔrɔn a bɛ maa sɛgɛn mais sogo ne bɛna ɲininkali dɔ de kɛ global parce que an bɛ ka temps telila kuma ye wagati la parce que an bɛ ka taa i bɛ k'i da don dɔ la ne b'a dɔn da tɛna se a bɛɛ ma a kun ka ca sogo n'i y'a jateminɛ an bɛɛ lajɛlen o b'a sɔrɔ nin maninfinya tana a tifoni dɔ b'an bɛɛ la mais est-ce que yiri b'a la min bɛ se ka nin bɛɛ furakɛ wa ni maa min sera ma hali ni m'i ta dɔn yiri b'a la parce que a mana kɛ cogo o cogo dɔnni b'i la quoi ne y'a f'u ye tere kala tere la tere minnu bɛ bange kɛnɛ kan n'a bɛ yira kɛnɛ kan a ka ca muso de la cɛ tere bɛ cɛ fɛrɛ la a bɛ cɛ la a juguman cɛ kurugɛsiw caman b'an jɛrɛ dɔw se dalen don u t'a dugu ma o muso bɛ bana bolo don o don ten so n'a faamu maa caman ka bana tɛ ban furu o tɛ ban o a kana nkalon da jugu la dɛ maa yɛrɛ dacogo bɛ min cɛ ye o jugu t'o cɛ in ma maa b'i yɛrɛ dabali awɔ maa b'i yɛrɛ dabali bon ne kana gɛlɛyara Seko Amadu bɛ yan o e sen dalen don o t'a dugu ma e bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛɛ bɛ taa ten hali kɛnɛya i muso t'a sɔrɔ jango denw Seko Amadu de b'a furakɛ o ne b'a furakɛ o ye dɛbɛli ye o ye kelen ye e muso bɛ mun na a bɛ mun na muso dɔw bɛ ayiwa an b'a kɛ tan dɛ ayiwa ne tun y'a fɔ tan dɛ dɔw yɛrɛ bɛ ne wele fɔ ne bɛ jɔrɔ yan'a ka tila ka kuma
Cheikh Amadou aywa net ma fe ki segere net muso ni ya do itake so amai nani we shu nani yo ate koro so mo fam o shu nani di tse ka bla abe che muso la ni ma yiri ko a shiti je bulu pepe muso re shite che muso shiti je saba mashimate muso menuna na che fere beto cho do che bete fana do rabu sigiti ne mani go fam ngadni anga so ya fera tam sarabi tikewo la ko mo me de ku me ku ngeshi ni bero folo di ni de ba ke do abe fo de ikena muna o mami ma nyi ke dumini tiga tege kono ta o te shi so ka atama ka anyi ke dumini ta o te shi so dumini be dumini natural o de ni na che o do bi sen na ko so am sen no do be sen na fu bi ne duni wina ka ta kelengili o de tudu na ro so here mai nga do bu bloke ta ka dumini tiketa ba fo kuiri babu vraiment je oh c'est dumini duna shika ne ma fi o ma shi ya shi ne ke tenia oh ere nye benna ni grasa ke ani na dumini ke shika vitamin ya je ne ta ko kana ka oh arma de ka ku ni ma ka fembe be ya di ma ka fembe be ya no teka ka ka ku ma parce que o beka ka ku nyala mako ko fo de ko filani iba nye fuye meni musta ko fuye be kla ka fo ne kunsigara la ko jugu sebenga ko ino de ne ba fe ngo wala i kono ta edindi iba fe ne ka ne fo ne tanga lo da mashila ya ça jour ça va ala madinga fembe bitelen abo kono nyega mi fleni kele fila saba eta ende saba ya do ta no nani yo kele fila saba do ta nani nina no be ma no mega me ne tanga itenga saba di do do ta no nani ka dami ne bloge ne turure kele fila ala ba yero saba o de so hare mai me do ta no nani Allah akbar o be glani no ta ma no de ibe churu fi kan ma jogo tige be siga tigen kono na fa mu ne chara mai wala abe fenje jume abe femba di ci bari tire mi flani me ko fota ni nyega zugo be la ne ma na o daga ko wala ma fura ko fe kana gele akisiga ti tachi abacha abi tachi bogo ibi bolo do ko ko rodro be la bay bolo fera parce que o bolo ya bi fo de mo ko chusiri o de chusiri awo chusiri de o chusiri choko o de o ala mashogo tigen ka laje ka akibora di armaduma ko sabe mimi tiga kono iwolo ni bijega ta sisa yama ko sabe a pribta jula maliko ko frebe jula wala mafu yo maliko kangu wafla maliko na ya wakili mashogo sa wala be wafla ani mami firi fiori wakili wamna ni mwami ya chi wasa fiori wafla bon ne mamu machi wasabula iko mamme bo Israel la kana ni fe variant bina Senegalien bina olu munu mena ubake wafla mais mami mi sisa ko etina fe bi sigi français wala ma feuna e ba chi wasabu fe ko tizika ke wafla yo wala wana ni di sisa mami me Israel la jamana ko etina wala be tuga fe ete kama chi kana fe re de bi sigi ka chi wasabula do a tefle ni ma wana ni sara soiba tu mani mamula sife wala wafla Israel mo ko Israel jamana be mo Burkina ni fe lo kana ere nyabula dungudu wala ube na wafla fladi do kele sisa mun me Israel la wu yere fla fara wafla tiguka utekene ode kama ne ba fuye sisa ngo wafla ndo ikaduko kenyi ne rebo fuye no to shi korodo mana fodre bu ga chena ini chekui eta nyani mai o parce que futa mali c'est fla betani ko madu yala mali fle no de fi yala fu nya fo jebe tele la ngomina yala mo makya yofo dugo do na kacha de ara ba kono dugo do na kacha mene ma fe ngoma ka hereti sene mo je suis ai feeling namna do mama fenga bon mami ni fenge motiki fi muso kelen pe la quoi muso kelen pe
min kali ala min Muhammadu dakate kirai muso kelen ni film mais je voulais pas mo armado nafa film na ke ma tele ay dashi wa mo banchimo min kali ala esreri kono je ko kawo ni ya so ma ka sagajigi so be mulo ala kananga hejimne la quoi wa tete mo bati no de flenga sukura la ya ninga yala malinge o tugo fanala ni ya so ma ka gaziwari wa woro be nga mobli kono ki ka minondo ni ala kananga hejimne ne a fi di sifla ni kera ala ma e kebi ni ngeta mo bezole do ala o ka balo e kasa fo ala ma mais je ne ko ba tu ala am dum na be ka jenna fa tu ay ka da manfiya tananima ma wuju ire la ay ka duma shuga mo de ma ka mishibina sagado sayire ne nga mishi songo man no ko yini ni halala la ka nyini falato ya sugu bela ne mo fe ne ti fendigi mais c'est ma ke fin ameru jole fle dala al fordo américain ka dire écrit président se ka do akono maliko mara wura a personnel voilà o de nana dia o de fle le bulu mais ne ma sa eni fem dira fanda mo itatia itaro o ba fo sa ka taji sogodo ka ato avana bi ka montanya taji sogo be ya o vesro ke o de beli be o ne ma fo ne bi na bulu bara ke nyere yo mais ala ede so doni la o bi ne wasa o doni ko ke o ye tadi me doni kera ne ta afla ni lino o doni la se ba maroni me mo ko nyanga ke mo ye ko na fa do o be ne ba do la diru yere o horo amanja do duna kacha de yara mana sokura ko sokura yala mali alaka ke here alaka ke amana klena siri temena vraiment alaka samre jirana abana foti wala ne ko ma fe kan de ne ko ni yake fenyi mi soroi ebe kan na fulo ni ka di fani bamu hali siri ne yila ya chioma ebi sheba mo do bon ne redi ne ba roflen ni mali je ko ka je kono ni mami nga saka jigi sirande ma ngala sira tuti la hara fo musu kile wamu e ma sho mene ka wagoya ala la jarabi be ala sho ma du frère la jarabi aya me ka fo bangu dobe malila e sho ma du yuteme kengeri dobe sho ma du yuteme telefira ulu bedeme ka kila ka do ere deme fanga kono jamana kumula ja jangu ya do sho ma du kumuko ko se ka samana ka turla fi zura mana ke ta sho ma du kumu mais sho ma du aya me bela mushi matla ka ya du basra mais sho ma du kila ka continue ka rama din de na sho ma du mu ge bela wala ini ce ne ba min fi mati banye ko mo kachira ni mana ci tugo ako doni mimi anku akabongo tugo aw mi mado aw mi kodo gla ala yo de kalama mati bo kalama na mana kama deme ko do ma do anye ame ko soro ala yo bari ala bana mala mami ni doni dugo mami ni dabri doni dala ala bano tigida kama ubeni medaleka i bangi o fanga o terenzira o bebe o mo kele nduro min zarawo meni ngoni ya min fo juguma straka ibo yele la ko de dabri ta sani ga foti fanga do be mallaya o masene mawo mo ka chido zirane ma afanga ere ya apulo bena neti tokofo me uye mo chinemo utunga ngaka musomi nge debiti uyo chinemo kan nge debiti fala jatigi ni udeme adona ne bara minge fini jenga akabune la ko ya soro bese usambe ku bla ko ni vote kera jumashi do na ma ja ona ma dola ko lu be mo tigeni bese ko kamba ka de go kelete ke ko kera
kabi ngo keletike nye finije nyini ula uye fama wele ako karamogo ke ko abina baraka finije nga ate wari mina ila de meni fanga nyana ibi fenga ewa ako ni fanga nyana mese ni e fanga re tigi remo ne ashwaka fanga nyana sanji ya keleke jie fini nzama ka Bamako cheche sanji ya keleke kele mabobli yale ala deli do be kabako didu ni sa na dro obeba ni tuma benake il va faut marché d'off na bena parce que ko do tchenga fo marché d'off na bena le 5 juin mali kunguli ko adu shoga madu yene wule yugo sef la ni sanana ako bana posebe adun karati wango sabina lanzara ngonna na mekumbo kono ya ne oke mali bodoa ko ima dabo mo fama ka do mali bodoa mebe ledu ta mali ka ledu ta ngokulo ka ledu ta mbara juru jamana in kono maoma ba fi bi jamana in da firi je bi lebuli Allah adokara wa be dabiri yere da dajata ke ika dajato bali ibise kola to bali ibi jama bi ko to bali iye ma faso ye politique mai iye famai iye ma kungolo bay je kono chogo ni ko bi mali bidige kono je bi ye wa se wa madu ya ledu di alama wa ni ya ke ibe yisa mali garanti de no de so amna do babu do na ka girin non ababu banganda ma kuma do kan do chara do ko muru do ko imprem bo arke na parce que le frère muru ou tafo est-ce que ni fanga ya semela ka fanga ni plan ka to la ba so ma to atan jubo bon ne ba mi fier anti fama wele ko ndade I kana fama shi ta to hono wira o ba do bisi bo ba do ba ke tumi wa ini fama o luti no wani mo obi nu kede ne to fe ya ngwa blena mo bi ne wele go jamana wira ula so ga maru jamana mbeta eduma kono jebe dume do apma bedi ne ba fu wonno jamana ndene fana donde malita de ni manfe jamana min ni a furadama abi jikala bo aka yiri bakoro ko fa no fara abi soro kata sigo yiri bolo jala ngoro o bulu bole o de on faso non faso beno mo kara ngira sagadi do ngo mari tini do aw hakilla ne siraw fey aw ka jamana o ka ne bi chogo mi wonete ya tengoyi ne be ya chogo ni mina ni yenne ye ya ina mo ya chogo ni ya famte e valeur dole ko kan ta me malika kuma ko ndi kene momo klobende la ka foke ni Cheikh Amadou sigile me baro la tani o fodo ya ba foko chiete do bi telephone ta Cheikh Amadou do ngo o ba fo na ngajo ko flake alay ne ba fo ayde anya nga soro ne joni o ala ka joni do fanga mi ni ya pma fo de nyana ne ti ledu dika be laba ndi ledu dika te laba ne to ko ene munge ngonya munge ma fenge femi na ibo ledu di ou les doutes moi. On t'aime beaucoup. Ami show nous série matin frère. Ou c'est toi t'es mort ne de côté. Mo bi nu chesa ne do fe. Tanya kolo soliledu, tanya kolo. BTC. Ala ka njo sutura ko. Ala ka njo bunya ko. Yame. Maubi bo jamana wero la kasamo mais mali fanga ne o fongo kabi ala enda fama me gardi ya ame yoromina o masene mo menye do deme jamana kono ya musique me jamana fanga ko taray ka amaru taray ni shuga amaru taray ni o defo ikanna tuluma mole mabo d'accord sebi ka de taray me ikanna tuluma mole ma tangi ka bo oh dobi sigi ka fo fende ke ala ko fe ala be do ngane fana minge ala nya ala to do ala tin mazara juma tetamo show aya ni wakati la ye debito do demi do asabwe wona nya wala wakati la
mangan chama wuli est-ce que alternance ni élection kura député don ɲɔgɔn cɛ wa sabu mangan wuli yɔrɔ dɔ mais est-ce que n'olu dɔ siri ma tɛmɛli sira kan i pɛrɛnnen bɛ k'u débat kan bon ne sigilen don ne ye minnu ye n'u nan'u kalifa ne la n y'a f'i ye maa hakɛ min y'i kalifa n'a tun ka ca dɛ député 7 hakili la olu de y'a sɔrɔ a ma kɛ ten mais ne ka député 2 tun bɛ dugu jɔrɔ u y'olu yɛlɛma ja ka kusa la région kelen b'a la k'a bi ja kusa la mais i b'a sɔrɔ Seku Amadu ye cɛ min dɛmɛ o Bili janfa belebele b'o ko rɔ dɛ ne welela don min a ko an ka ɲɛna mɛ n bi na koyi n ko an ka ɲɛna n bi na o kuma fila ye dɛ ayiwa kuma fila ye tiɲɛna n k'a to yen to ala ma tilara ka mansinw fa mobiliw fa ka taa o ci olu ka da la k'u dusu labɔ ne y'a f'u ye n ko a y'a dusu da i y'a fɔ tele la n y'a fɔ tele la n ko nka n ye kangeru dɔ da kɛcogo wɛrɛ bɛ yen dɛ i y'a fɔ ten kɛcogo wɛrɛ bɛ yen ne olu bɛ se nin na i bɛ se nin na mɛ n'i y'a kɛ cogo jɔrɔ kɛcogo wɛrɛ bɛ yen dɛ a bɛ se dabiri pewu ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ nkɛ a tɛ nin ye ni bolo sinɛ la i yelen hɔrɔnama i ka drapeau jigi k'o b'i kan la ka segin i nɔ la foro la yen hali i tɛ kana na diɲɛ nɔ mɛ u ka na dɛ n'o tɛ baara in wulilen don kun mais Seku ni min bɛna labɛn ni maa min sera ma n'i sera yan i sera yan i ka kɛ ladiri dafalen de ye i y'a faamu n pɛrɛlen don pari ne ka baara de don ne ka baara don donc maa sera i ma o dɛmɛni o tɛ kuma yɛrɛ kun ni min nana o y'an dɔ ye o an b'o dɛmɛ n'o tɛ an tɛ faama wele o yɔrɔ n ye ne k'a f'i ye n ko Côte d'Ivoirekaw n y'u ka furaw ɲini k'o ko i y'a fɔ n ko jamana dama dama bɛ yen k'u bɛ chauffer dɛ yanni dingan b'a la fɔ 2023 ne b'o f'u ye mais ne ɲɛ b'a la olu fana tɛ ka kala don yɔrɔ ka bɛn n'o ye mais n bɛ segin a kan su in na a bɛ na bilen ŋɛɲɛ ni Côte d'Ivoire faama tulo bɛ n'a ka namɛ dɛ Abidjan président a bɛ bilen komi tasuma mais Seku sa n'a bilenna o bɛɛ lajɛlen tigɛ b'i kunna don de la ni maa min faga b'a bilennen fɛ solution b'o la wa ayiwa solution b'a la kɛ mais o de t'o ye faama t'o ye o n'i ye faama yɛrɛ wele k'a fɔ a ye ko solution dɔ bɛ ne bolo u b'a fɔ non an b'a la o mais Seku sa an ka kuma tɛ fanga yɛrɛ fan fɛ yɔrɔ n'a bilenna population yɛrɛ bɛ jɔrɔ n'a yɛrɛ ne bɛ jɔrɔ ni nin sisan kosɛbɛ mais Seku ni maa min fɛ ka nin langana e de bɛ ka dalilu dɔ labɛn o kama wa bon ne bɛ bɛɛ b'o dɔn ne ye layidu di n y'a dɔn tuma min na yan gango gɛsira ko surasiw ka na u ka ko u y'o kuma fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ ala kɔfɛ c'est à dire n'i ye nin kuma fɔ kaban ne b'i filɛ ten fɛn dɔ bali maa min ti ko kalama dafakulen ma se ka fɛn kɛ ala kɔfɛ ala ka dali sabatilen kɔfɛ ala ka kɛnɛya sabatilen kɔfɛ hakili ɲuman jilen kɔfɛ ala fɛ fɛn kɛli e fɛ o sirila bele k'e ka ala kɔnɔ o la wa o n'o don dangatɔ i ka to sigi kana ala ɲininka dɛ i sigi fɔ ala kana fɔ ko dumuni kɛ kɔngɔ bi si kɛnɛ den karaba i sigilen o yɔrɔ bɛɛ mɔgɔw ka hakɛ to tiɲɛ tɛ dɔw bɛ nin de fɔ tan ko maa tɛ se ka foyi kɛ ala kɔfɛ ala kɛlen kɔ ka dali kɛ k'a sabati ala de b'a f'i ma sugunɛ kɛ wa bari ala y'o dilan ka ban o ala de b'a fɔ aya tɔ filɛ o dun wa i ye woro bɔ muso dɔ la kɔni k'o ta ka n'i ka so ala de y'i kɔnpanye o la ala bannen kɔ a ka dali la o de jigir'i kɔnɔ o a kana ala kun don ko dɔ yɔrɔ ala donko tɛ bi ni koyi ala tɛ ko bɛrɛ koyi n'ala bɛ ko bɛrɛ o a ye bulɔsow jɔ mɛ yɔrɔ bɛɛ ala t'a fɔ ale t'o fɛ yan ala bɛ ko bɛrɛ o bɛ cogo min na ala ye fɛnw dilan ka ban وكلك الموت لحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ala ye ɲɛnamaya da ka saya da mun ko sɔn ka aw dɔn k'a lajɛ jɔn min na ɲɛni kɛ jɔn min na kɛ tiɲɛnikɛla ye o baara ma ban mun na ala y'o kɛ mais a y'a lajɛ sa maa bi fɛn kɛ di ala kuli hali ala ye ɲuman kɛ masa ye ala tɛ juguman kɛ adamadenw de bɛ juguman kɛ
donc ne sigilen don ni maa min sera mo kɛ n b'i ka denbaya bɛɛ lakana n'o tɛ Côte d'Ivoire bɛ bilen dɛ a bɛ bilen yɛrɛ k'a bilen komi faga ŋɔmi bi tɔni min na n'i y'a tɔni fa bɛ ɲɛ o kɛ o bi kɛ mun bɛ n'a bilen ne t'o de fɔ bilen mun kama n ye yiri f'u ye n k'u ko kasara bɛ yen dɛ Mali tɛ yen o fiɲɛ bɛ tɛmɛ Seku Amadu de y'a fɔ n b'a fɔ n bɛ segin a kan maliden ɲumanw a ye ɲɔgɔn minɛ a ye sabali dugawu kɛlen don Mali ɲɛ dafiw kɛlen don a ka jugu dafiw kɛlen don a ka jugu nin bɛɛ kɔfɛ bele maa o maa bɛ yen k'e bɛna bɔ k'i bɛna wuli k'i bɛ cɛnni da don a tɛ taa yɔrɔ jan i bi malo fu wa a tɛ taa yɔrɔ jan janfa tɛ Mali turu wa anw tɛ mɔgɔ ka fanga lakana koyi fanga min fanga ma sɛmɛ anw na anw tɛ faama dɔn anw m'an yɛrɛ de dɔn mais jamana in anw faso don an t'a labila mɔgɔ ye an t'a labila jamana in bɛ jɛni maa o maa fɛ a bɛ jɛni i da la awɔ Seku n'an bɔra la wolodon nasiko bɛ cogo di o bɛ yen wolodon nasiko in a bɛ sen na kosɛbɛ a b'a cogo la ale ye waa tan ye hadamaden ka ko caman de ye bangedenw ye n y'a fɔ ye n'i b'i ka misi fa i yɛrɛ ta k'a bɔ i kelen o ni jama ta ye olu tɛ se ka kɛ kelen ye mais ɲɛ b'a la waa ta in ma nɔgɔya u b'o fɛ o de kama ala tɔgɔ dɔw bɛ yen nafolo baara dɔw bɛ yen se fila o nafolo baara ninnu n bɛna o de jɔ mais bɛɛ tɛ a tɛ kɛ bɛɛ ye quoi o bɛ kɛ jɔn ye Seku o mɔgɔ de tɔmɔlen don a bɛ se kɛ muso ye komi cɛ mais bɛɛ tɛ parce que ala tɔgɔ min filɛ ne filɛ ne y'a f'i ye kaliwala don ye ne tile de n t'o kɛ maa ye ka caya kaliwala don awɔ mais e bɛ don kaliwala maliyɛn ye hɛrɛ sɔrɔlen a k'i taara ye yɔrɔ kelen tɛ yan o y'o don o bɛ kɛ anw ka jamana in ko f'u ka sabali di mais e mun ye sisan nso siya Mali nso siya a bɔra yan de janfa siya a caman bɔra yan de hasidiya siya a caman bɔra yan fana mun kama aw ka jamana in kɔnɔ ni siya minnu bɛ ka fɔ nin bɛ dɔɔni bɛ yan de i tulo bɛ kuma in na ni janfa tɛ ni hasidiya tɛ hɛrɛ min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ dugu jumɛn sinankunya tɛ diɲɛ dugu si la Mali kɔnɔ ka taa ɲɔgɔn ta moto la wow cɛ i ye n ka moto cɛ a bɛ cogo di jamu duman jara cɛ Tarawele kɛ minɛ si ma a bɛ ta ka taa o y'o bannen ni Mali tɛ a tɛ sɔrɔ jamana si la u bɛ yan furuɲɔgɔnyaw ɲamakalaw ani hɔrɔnw ɲamakala ni hɔrɔnya tɛ jamana si la Mali fana kɔ mais bɛɛ kɛra sisan f'ale ka fɛn sɔrɔ nin bɛ karisa bolo fo ne k'a ɲɔgɔn sɔrɔ ni m'a sɔrɔ wa n bɛ k'a jugu o ye jumɛn ye o ye hasidiya de ye ala m'e da k'e kɛ o ye bɛɛ tɛ se ka k'o ye donc sisan n'o tɛ jamana in bɛ yɔrɔ min na hɛrɛ min bɛ yan a ka bon Mali ma deli ka rɔngolonya dɔnnibaw la mɔgɔ ka bila choix dun filɛ dili u sigilen bɛ fɛn minnu kan ala b'a gundo tɔw dɔn mun ni u bolo mais Basumala Basumala ye ko dilan o bolo bisimilahi rahmani rahim wallahi a ye ko bɛɛ dilan o de mais morikɛ tuma na jama bɛ taa morikɛ da la morikɛ bɛ bɔ ka na a bɛ na ni jumɛn ye turuwali b'a bolo mɔnsɔnkɛ misi mɔnsɔnya olu turuwaliw b'a bolo a bɛ na forokiyani ni bloki b'a la yala i ye ko to wa n'a nana mɛ n'a ko tu ala k'i mago ɲa i mago ɲa ka n'a kɛ nasi ko tɛ furamugu ko tɛ Mamadu Abulayi Suwadu n'a y'i bolo minɛ k'a kɛ tan ka ban ala y'i mago dilan ka n'a bɔ la n'i taar'i sigi k'a filɛ tan n'a ye dugawu kɛ o ye ala k'a mago ɲa ala k'a ta ɲa o y'o ɲalen o tuma na adamadenw ni dɔnnibaw yuruyaw o bɛɛ kɛra o cogo Sidi kɛra ten Moribo kɛra ten Bahumu kɛra ten ni bɛɛ tɛmɛna Bamako yan Mali kɔnɔ yan ni Mali in kɔnɔ yan olu bɛ se ka ban ala bɛ se ka ban olu yɔrɔ ten k'o dɔnni tunu wa a b'e kɛ
mɔgɔw de y'a dɔnni lagosi ni yurukumo parce que dɔnni bonda ye min ye i b'a dɔn wa fanga mana yɛlɛma bolo min kan a bɛ komi o n'a taa yɔrɔ de o dɔnni i b'a fɔ ko dɔnni bonda dɔ b'o bolo or que bɛɛ tɛ fɛn dɔn maa dɔw ye bonda ye foyi t'o bolo maa ni kelen min bɛɛ minɛ o t'o dɔn dɔnni bonda ba ou bien dɔnni duba o de ye dɔnni ye n'a jila n'o ye dɔnni ye o tɛ ala jɔnya ye koyi ala jɔ yɛrɛ u bɛ ala bɛ minnu na mɛn k'a sɔrɔ o tɛ o de la ne y'a f'i ye n ko ala bɛ maa dɔw ka a ka mɛlɛkɛ bila ka da ka ja hali malaikatu rusulani awli jinihati ma sina wa sulasa wa ruba yazidu fi kalki man yasha inna allaha ala kulli shay'in qadir amma ba o kuma na k'a f'i ye o dɔnnibaa baw tɛmɛna yan n y'o de f'i ye n ko zakiw fana mari hakili duman kamiko a y'a ka bɔ ka sa kɛ kamiko kelen kamiko jala bubaga sɛw ka bubaga de bi siri a kɔfɛ nka a darudugaw bɛ mɔgɔw kɛ fɛn ye mais dafogo co jumɛn b'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ mais olu ka mɔgɔ ɲalenw tɛ yan o commerçant dukɔrɔw tɛmɛna yan ka di to ni sayi yɛrɛ ye olu darudugaw y'o kɛ a y'a sɔrɔ miliyari ko tɛ sen nɔ Sogo ye nafolo ko min fɔ kaliwa sa prix de sigilen b'a la bon kaliwa ye bɛ ne bolo pour que n ka don a la a bɛ n bolo i y'a mɛn n'o tɔ a musaka yɛrɛ n t'o tɔ saga min bɛ yen n'a bɛ don bin kɔnɔ a bɛ to ka ɲagasa don ni n'a farikolo ye siba ye n dun t'a fɛ ka nin kɛ mais bɛɛ tɛ dɛ wa u bɛna wuli nin ne nɔfɛ sisan a ye kaliwa min fɔ ne b'a fɛ i k'a kɛ n ye n'a ɲɛfɔra u ye ka ban tiɲɛ na ala ko ten a se tɛ n ye n'ala y'a se di a m'a kɛ tan o ye kungo de ye i n'a man kan sa barika tɛ yen duga tɛ yen kɔ e bɛ se ka nafolo baara a ma nɔgɔn i da di a tigiw bɛ nan'a kɛ o ɲuguba saga min bɛ a si kɛ ka ɲagasaw doni ni n bɛ don kaliwa in na n'an ye sɛbɛnni in kan an bɛ nasi in kɛ k'ale ko n'a kora n'a ye o bɛ bila o tuma na sa n'o jara n b'o saraka k'o fa ka don ka wurudili in kɛ ni n tilara wurudili in na o tuma ni n bɛ bɔ o saga ɲuguba saga kelen o dɔ wɛrɛ bɛ yen o bɛ fa tuguni nasi bɛ sɛbɛn kura ye ka jogo kaliwa in na k'o sagadigi in ko tugun k'o fa i y'a faamu donc o ɲuguba saga ni o musaka ye o ka timi dɛ awɔ kɔni n'i y'o lajɛ o bɛ taa jɔ fo 270,000 ni b'o baara kɛ maa de a musaka yɛrɛ de o tɛ ne sara ye o tɛ sara ye ni wari sɔrɔla ne bɛ sɔrɔ ka sara de sa e tɛ sara minɛ wagati o tɛ minɛ a kaliwa in y'o de ye kaliwa de bɛ kɛ wala n'i kɛra hɔrɔn ye n'i bɛ don kaliwa la o tuma na ne de bɛ n ka denbaya datugu parce que n nana yɔrɔ min na yan nin ye n nana kaliwa don yɔrɔ la n ye ma bɔ Bamakɔ la de koyi ça veut dire i nakun ne bɛ quartier dɔ la yan ne nana mission la fo n ka maaw de dɛmɛ maaw dɔ ka bɔ gɛlɛyaw la mais hɔrɔnw de ko don ani ladiri janfanjiw ko tɛ n y'o f'i ye n yɛlɛmana yan an m'a ka taji dɛmɛ k'o bila n ko ka yɛlɛma so a faamuya mais ko 270,000 ni musaka ye kɔfɛ ni a tigi kɛra fɛn i bɛ n sɔn mais n'a kɛra hakilima fɛ a k'a dɔn i bɛ ka don kaliwa de la k'i ka mɔgɔ to yen kosɛbɛ i ka denbaya to yen o bi n'i kɛra hakilima i b'o kɛ ɲɛ n'i m'o kɛ i b'a to ten n'i ye musakaw sara n b'a bakiluya k'i ye parce que bakilu bɛ adamadenw tɛgɛma gɛlɛnw kuma ko bɛ nin cogo la se fila o ala deli min filɛ n'o daminɛna e yɛrɛ min a bɛ ka k'e min ye i tɔgɔ dalen a kabatumu kɔnɔ k'a suwa k'a kaliwa la e bɛ min ye e bɛ n'a fɔ i da la kabi ala ye wolo e kun donc i n'a dɔn i na kɛ fɛn e yɛrɛ bɔbali a tigi bɛ min e bɛ min ye e b'a dɔn k'a fɔ ja e tun bɛna e bɛna kɛ fɛn ye voilà ko ye nin ye mais souvent an y'a min a baara tɛ kɛ maa ye f'i k'i tɛgɛ ja ci ma m'o de lajɛ k'a la n'a parce que ala m'e da ni nafolo min ye ala m'e da ni gɛrɛsɛgɛ min ye ne bɛ se k'o d'e ma mais ne b'o de lajɛ n ko gɛrɛsɛgɛ bɛ dɔw la a t'a sɔrɔ de a b'a la mais a t'a sɔrɔ a bɛ funuku fɔɲɛkaden an b'o de koron de ala b'o de daliju de di o dilen don n'o kɛra a bɛ koron de n'o tɛ maa dɔw bɛ yen ala y'a sɛbɛn de i bɛ sa e tɛ kɛ fɛn ye i b'i siri fadenw na o bɛ yen non ni maa min b'a fɛ a ka k'i ye i b'i tɛgɛ ja ci ma ni y'i tɛgɛ ja lajɛ ne n'a ka kan b'a k'i ye mais kana ne bila kuma la ten ka n'o ko pusufa sa bɔ ne ye hɔrɔn ye n ka fisa o ma ça veut dire maa t'a kɛ a kana voilà kana kuma fɔ n ɲɛna quoi n t'o nafolo n t'a k'i ye
Nyerte dada kumala. A keba tremel tala prini la benero. Ibe Choukhamadou contacter Choukhamadou ne photo filɛ. Wari filɛ. A bɛ se ka kɛ ne wa. N'a bɛ se ka kɛ a b'a fi. N'a tɛ se i bɛ labila. M'a fi a to yen i t'a sɔrɔ. Denmisɛn dɔ ye n wele hali an kɔrɔ don o k'ale si bɛ san joli a y'o de fɔ n ɲɛna n y'a fɔ a ye n ko e n'a man kan san 27 nafolo baara suguya ye ko n k'e n'a man kan kana don a la dɛ. Parce que k'i to san 20 kɔnɔ ça veut dire million mara man di. Non se filaw lajɛ sa o ye balo tannen de ye o ye balo tannen de ye jɔ tɛ balo min na o ye kunfɛ ko ye mais o tɛ san 20 ni kɔ miliyariw sɔrɔla san 35 o bɛ k'o caman sɔrɔ kaburu kɔnɔ ou bien kaso la voilà ni o b'i bolo n'i ye wari sɔrɔ i san 25 san 27 ka taa bila san 30 kɔnɔ e kɛra waritigi ye bɔ joona i k'i labɛn dɔ bɛ yen ne kɔni bɛ se k'o kɛ n'o tɛ i kɔni ka d'a la a ye tɛ mɛn o bon a nafolo kɔni bɛ tan de ale o de kama a ma nɔgɔ dɛ ale de tere ka jugu fɛn bɛɛ ta ye i bɛ nafolo sa ka taa don bolifɛn dɔ a bɛ taa kari n'i ye a bɛ taa kunkɛri bin kɔnɔ k'i co i ten han u ka bolifɛn kuraw caman waritigi denmisɛnw ten o t'o fa han wali i k'i t'i da ten ka sa ten ma san 30 mana san 30 ka bɔ san 20 kɔ ka taa san 30 san 32 ninnu na ne ye miliyɔn sɔrɔ fo ka se miliyɔn ma min ka ca i b'i ko sa dɛ ɲama dɔ b'o la i b'o de ko n'i m'o kɛ i satɔ don han ni na sa n'u bɛ n'o fana ko wa u b'a dogo k'u ye miliyɔntigi ye ko ne u mago bɛ fura dɔ la ko ni waritigi y'a ko k'a bɛ taa ne ko n ko fantan t'o ko i ko cɔ sisan i hakili la ko ne de bɛ na i bɛna ne bila o la k'i falatɔ ko wa ne t'o kɛ i b'i ko n'i t'i ko i bɛ taa kɔsa in na miliyardɛri dɔ sera ne ma n m'o de f'i ye n t'a tɔgɔ fɔ parce que ne bɛ ten ne tigɛra maa la dɔrɔn ne b'i baro bɔ de ni n tigɛr'i la n b'i baro bɔ yɔrɔ o yɔrɔ i ja n b'a fɔ miliyardɛri n terikɛ sow bi sa ka jɔ ten mais a ka maaya bannen don a ka maaya tiɲɛna ne y'o kuma fɔ a y'i bolo da i da la ten ko kuma ko ne y'ale dɔ ta cogo di n ko bon kodɔnbaliya kuma fana ye Seku Amadu de den o ko ne k'ale dɛmɛ a ye mun kɛ a dɛmɛtɔ ka wari biyebulu ni nama ni 2 ni 3 ni bɔ portefeuille rɔ k'o kuru i tɛgɛ kɔnɔ ka ne tɛgɛ minɛ ta k'o da ne ne ko i ye mun ɲa wa i ye n fo de ka miliyari co i kɔ ye non i bɛ sa ne tɛ kɛ n t'a kɛ wala dɔnni yɛrɛ de lagosira maliyɛn fɛ de an bɛ ta ka taa tukɔnɔ jamana ninnu u b'u bolo fa k'a d'a ma o de kama i ka dɔnni ɲuman ta i ka taa d'u ma Côte d'Ivoire walima tufin kɔnɔ yɔrɔw ladiriya min b'olu la a ka bon i ka maa ninnu ye dɛ i y'a faamu komi n bɛ ka taama an bɛ bi kuntali yɔrɔ dɔ fara i kan o ko bɛ cogo di voilà bon n'i y'a ye ne tɛ taama kosɛbɛ i b'a dɔn kun ye min ye se fila yanni hɔrɔn ka wuli k'a fɔ e bɛ taa dugu la a k'a sɔrɔ dɔ y'i kanu de ko na bɔ n ye n ka so i ka bonya cogo o cogo i ka dɔnni kɛ cogo o cogo e ni so bɛ yaala de han hɔrɔn jatigi t'a ka yaala e ye mun hɔrɔn cogo ye bon ne ka fisa a ma quoi o de kama maa caman bɛ yen e bɛ ne nege ja na dugu in na e tɛ se ka ne ye mun kama ni n taara a ka di aw la ne sen jɔra dugu o dugu la hɛrɛ dɔ yera a la a dugu kɔnɔ mais mun kama ne tɛ taa banangaw mana a nɔfɛ nin ya han banangaw nana u nali yɛrɛ la u nana fɔ Sidibe i ka sanse sɔngɔ an bɛ 100 d'i ma ne ko n ko non kelenya la u tulo bɛ n na o sigiɲɔgɔnya la ne t'o fɛ an m'a mini min sɔrɔ ten i b'a ko ye kana 100 ka ca o ma dɛ a ka ca a ma a y'o to yen ne bɛ ka taa baara min na a tɛ k'aw kelen ye o a bɛ kɛ ne ni aw ni jamana de han se fila u ye 30 ɲini ka na di yan sanse sa ne ka mɔbili ninnu e yɛrɛ ɲɛ b'u la o ne yɛrɛ tun b'a tagama la n'ale kuru la a bɛ kuru sanse de kɔnɔ ale bɛ ten de mais
ne o de kɛ ka n yɛrɛ t'a tɔ mais an taara taama in na ne yɛrɛ yanni ne ka segin ne ye 70,000 ani kɔ ne y'o de financé sira ko na ka na yala ne kun taara wari ɲini yan i b'a fɔ an ka Sikaso taga ni Kucala taga bɛɛ tɛ o ne ma taa dugu si la Mali kɔnɔ yan Mali kɔnɔ ko ne ye wari kuru k'a bila nufa kɔnɔ ka na n'a ye o ma kɛ kabi Ala ka n da Mali kɔnɔ ne ma taa taama la ko ne y'o kɛ kanu de bi ne taa taama la maa dɔn k'a yi kanu Seku Amadu hali n'a tigi bɛ si bɔgɔbo kɔnɔ n yɛrɛ kama o de ma n'anw filila bɔgɔ tɛ dɛ cibo k'a datugu n'a kɛ gɔko ye ka misibo kɛnɛ kɛ k'a mun e yɛrɛ b'o dɔn wa sisan denw yɛrɛ b'o dɔn anw wolola o de kɔnɔ buguni sirilen fini bilala kɛsu o ye bara ye bara datigɛlen ka fini bila a kɔnɔ maa minnu wolola o kɔnɔ ma a bɛ bɔgɔ kuma fɛnw ye jɔn o jɔn ye ne kanu Seku Amadu na bɔ n ye hali ka ne si yɔrɔ filɛ dɛ ne bɛ taa bɔ i ye n bɛ n ka mɔbiliw wuli ka taa bɔ i ye wa maa caman bɛ Seku Amadu sɔrɔ e de kama mais o b'a jate peut-être a duma miliyɔn bɔ nin tɛ na koyi a si yɔrɔ a bɛ tan non to yen sa ne t'o ye o ye tubaburi ye o tɛ Seku Amadu ye ne ye sufi de ye ni si yɔrɔ tɛ yen dɔrɔn an ka taa si kaburu dɔ la là quoi il prend le camp mais o t'a anw ka so de ye yan o ye tiɲɛ o y'an bɛɛ ta ye o diɲɛ ye kaso de ye o ye tiɲɛ mun minnu bolo kɛ o ye tiɲɛ wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda a ma ba de ye anw ɲigi b'o de kan mana maa min b'a dɔn k'e bɛna su kelen k'e bɛna badabada dali kɛ kaburu kɔnɔ ka t'i da kaburu sanfɛ fiɲɛ la o tɛ maa si yɔrɔ bɔ wa o t'o bɔ donc maa mun bɛ bɔ nɔfɛ ko n ka taa b'o ye o kana jigiya k'a fɔ ko se t'olu ye o ko tɛ o Seku Amadu ko t'o ye n y'o de fɔ n bɛna tournée ba de kɛ n bɛna tournée kɛ komi samiyɛji binna mais ni tournée minnu bɛ ɲɛ samiyɛ na n m'o bɛɛ kɛ ne kanubaga ne y'a dɔn ne kanu de bɛ maliyɛnw la bi mais se t'u ye surtout Abidjan n sigira ka sa mɔgɔ o mɔgɔ ka ci sera a ma a ka lettre wala a ka vocal hali togoda la i bɛ togoda dɔn Abidjan kafe foro kɔnɔ ni a ka ci sera Seku Amadu ma sa n bɛ taa f'a ka kafe foro la maa caman na n ye ka tila ka dugawu kɛ maa caman ye pourquoi maliyɛn an ka dafe jamanaw ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ kɔlɔlɔ bɛ mɔgɔw da la wariko tɛ o ye o jɔ da t'i se de ni se min m'u ye o t'o kɛ yan o de kama ne tɛ taa dugu la ni bonya ma danga n'i ye bonya danga i sigi i kan kɔnɔ ye n taara Banangaw ta in na n terikɛ tulo bɛ na n b'a fɔ o cogo la awɔ an b'a fɔ hɔrɔn don dɛ an n'a bɛnna Mundugula dala don o ja yɛrɛ bɛ yan dɔn an b'a fɔ a bɛ émission in lamɛn kosɛbɛ an bɛ Togola fɔ an ka foli b'a ye a kɛra faso fɛ a taara an y'an sigi Bɛlɛ rɔ an sigilen bɛ Bɛlɛ kɔnɔ u ka misirida la a mɔkɛ du o de yɛlɛmana k'o kɛ misiri ye Bana Sonkɔrɔ dugawu kɛra u ka dugu ye ɲɛgali Ala la u ka dugu Ala bɛ barika don dugu in na sa dɛ Seku an tɛ sigi o la sabu an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ Banakɔrɔni i bɛɛ lajɛlen b'a fɔ kosɛbɛ bi e de ye Banakɔrɔni kɛ Banakɔrɔni ayiwa surtout o la o de y'a to tɔgɔ nin dar'i la o Banakɔrɔni morikɛ bon u tun bɛ tɔgɔ danna o la nka dɔw bolo n'u y'o mɛn u bɛ k'a jate ko ne yɛrɛ bɛ Banakɔrɔ ye dɔw taara ne ɲini fɔ ye u t'a faamu dɔw tɛ bamanankan mɛn o tɔgɔ min dara n na Banakɔrɔni morikɛ a sɔrɔla o fɛ ne ma taa ni n yɛrɛ ye Banakɔrɔ ne louela ka taa yen de ka taa baara kɛ ka dugu yirima dugutigiw fɛ mais ne y'o de f'i ye n'i ye janfa kɛ a bɛ dabiri i dala ye ne tɛ foyi fɔ n'a dabirila i dala i yɛrɛ tɛ se k'a dayɛlɛ dɛ Seku sa ɲininkali bɛ yen i b'a dɔn dugu caman mɔgɔw bɛ développement la i b'a fɔ sɛnɛ tɛ ɲɛ dugu dɔ la fan dɔ la kosɛbɛ a tɛ ɲɛ yɔrɔ dɔ la mun maa min bɛ fɛ ka san ka yiriwa sɔrɔ ka kɛ commerce ka ja kosɛbɛ n'u ye wele bila Seku Amadu ma i bɛ taa ye baara min kɛ Banakɔrɔni ka Banakɔrɔni kɛ Banakɔrɔni ye u bɛ Banakɔrɔni ko in de fɔ ko baara in kɛra Banakɔrɔni ye bon ne b'a f'i ye n'a a ɲuman dɔn a ɲuman dɔn n'i ye parce que so dira ne ma Banakɔrɔni a kama n ye dugukolo sɔrɔ ka tila k'a jɔ o kɛra Banakɔrɔni i y'a mɛn wala donc n bɛ Ala fo k'a barikada kɛ mais ne tɛ Banakɔrɔni ne tɛ
Neti. Ibim sa. Neti ne be mundula. Mundula farada. Awo. Yo de fo balwe la yo château du Okadia. Ame ya bi amangulu ngulu kono ya. Donc ne ka dugu taka kata mo ka dugu bara ne bo bara min ngeni yede akaka ba soro koni yani sigile do dugutigi dola. O kelme ku nyida dugutigi doka ka dugu che. Ya me o de kama no borangala mo be nwele kata ta meta dugu di bara ka do mo fana. Do ta ere o ka dugu ko ka gele. Ya me aw kumi sonu deke aw kume yiru so kala yiru bi so ko bi so farakuru be so bo anana ye kote kabakurunte farate kala yirite mimbe ode walillahi aljunudul wahidul qahhar ode ala kelenye ode kele jamatigi karabali masana ko minga ke onake odonge sa aw nana sebo ala mo kan yaw fli kan domo fli ka kote fli bolu fli la ni mefli le sisa aw nana yaw be ka ala mi wili aw ka soro te ka se hakema bo bolu toy aw jigi kuma bolu ka ani soni fewnga semenya ma do sanyi ko ma gela aw ta yiriba do so aw re bolu sani be ka na ofe ote donc ça no ko ye mo ko no ga aw kana fa be se ka sonu mo de se ko mo do be yaw do ne ta dugu la tani o de kama mi mani bolo go dugu la naya aga ke ma sebe ani dugu sebe ndeta ngumbe yoro lawo ama sege sege afamna parce que mali to kera minye bi mauka here o ta de ka here mauka here ango fa ko go moko mali to kera yo wa do be ala yo dai no yide ibe fa ibisa ko toy amaba do meta dugu la ma sedo muso nyumo che nyumo uka kola belo ngama nu ya labe shoga maru na boye kanu kama meta akana ka fanda ya fle ode kama tama imulu dara meta yoro chamana mendena dase adugu to kono ni mulu nyu kabo alisa amino lu kalisi faraka na meta yoro ramena no se telela bebe bo akala tete mo ba shoga ba fo ida do na flo gola kata se wo million wa billion lama ne c'était ma na flo do be ikungere ko wa mo duga nyaga ni fe na obe awo mo ma ko bolo be ko ta ko sebe wa abe ka nyaw bulu ko sebe mo ma ya ta bi ke fe ale boke ale don te kilonde me don yin na fulu fi ma de yo na fulu mu go ya be ale de yo so aflap se ka bara ba be bara aflap be bara sebe ande dobe se fula ne ka sebe nguru manja de ne shoga mo ne ti sebe ku ka cheya mais kulo alaw nasira dobe a hamu saga ko ano debi baraka nyona hamu saga ko hamu khala ham bayrati yasu na barala sebeneni begla na kurula bereninte fini ebe fini do adoba ko foni o firi managla a sebeneni bi do uro bulu ngiri iba mo kaku iko yala mako wulufla na vulu o do sigili me sisa ni o do kapma me kira do mali kira somo do mali lu yaro dine ko fana bi te kira do te kira somo fe te kira somo do no do ta me ko on bi fon fenge fa ba fo ko kaburu te mo ye échappé ko mo mu min ngazu fo e kafiri ha shidi commerçant tromperi zo bougie blale islamiyadi ita fait ka kira sumo ko kuma me ko ale fleur fabi woso ko ale bi jamana mina bi Afrique centrale la ya kale te drome kele ni machi fe ko ni ale to fo yoro ko be ba ale do mele tara wambo ka sege ne male to me jamanderi min darani aka wari do kum bloquera 500 millions ndara ziga kaliwaro ya débloquer d'accord so ge wo fere ga wa ni ma ni boke ni kan na kan na vulu baka sabi bloquera ngande namara cho na vulu mo tabo be yo
est-ce que ma chitette ko fo nafolo ka soro obinya ni to fe al do ba fa fan jeni do be milari bablo ma fe ka baraka di anno ne ba fo no kana mo ka hage bara o toy doni nyini fe dronga do ki yo ka se ka do ka hage bara abi famu sifla ni mebe ku dunna de ebe ma ka hage bara grese ka do be yere law ando bara no sorola bare maga donc o mo be ko ale yere warti di mais ko me ka fe mun fo kale man bara o ko ne ko yeto do bilu ala be do so o ta nyini mais ma o be no ma nyini o ta kai eta ye ma do be amuso bi dese ka desoro mais abi kolobe ka do doni ba ka dugaw nyini nu ya kai ala bi na amuso so abi de bo ma kola fura do ma be se ka ma do re bulu denfura do be nango du mo fu bi de eso fu je ki club da eleta ma o ma ya ke imuso na here do so wa mena dadi yele wide ala misa do fe ibita sananjun la sananjun jodi akorovela ibe kulushi tu murula wali jele iba faratige ka faraga kulushi jumedu iba fo tu bismillah surukuba tara de ngali fa duga na deuna duga dengo ko oluna fabi duga ko lute fabi ko kalifa ka gele neko ala neko akira tu bismillah surukuba tara de ngali fa duga na deuna duga dengo ko na fabi duga ko kauti fabi de ko kalifa ka gele neko ala neko akira ni sega aka sabanala tu bismillah surukuba tara de ngali fa duga na deuna duga dengo kauna fabi duga konde fabi kalifa kagele neko ala neko akira ibo tu sana farai na koroni klebi kana forongi kolokono koroni klebi kenya kan urudugi ba begoni ngai kana forongi kolokono ka mugu bo afura mugu iba ke najila kami wali libitolla wali ma iba ke awa asogomada ani shufela ula ka ke jikala na ka shuru komi kafe kami ni oke ni dante dende ya ko ngamo ala fe fiu ko sabu bala yo de bomo ikola ni here sorala shobamadu yorodo teta mo gansho amando ko da bawfu abija sigaso ani abija tuguni ote wala amufu uni chiuka to o kera sigaso anga cameraman ya mafu kani chi ala ka samafu o kumana mo DJ ma ya ta ka baranyuma kene ala ki nafa nayi ma ya ta ka barajugo ke ala ka barka bo ala ni ala fe so namura sanu chugo shanu bara rebe me utse ka ke chugo wala janfa na o de fe shanu vola che flava nani fe ku nana shanu bara ni ya ku ye no sere kilomita fushi ka bo kele boko shanu bara rebe ni kera patron emme mo financer na amusaka ibu labe o kakara wabina ni mini ikana nyaga ba bare me ko de la musa ma dashika di mo ibi ke feni naka de sigi rola ika wore njike ngaka tetamo so ma chama be ya be fata di manako ma chama be era sorola be farana abe ko aselo bo papier ko nye foro ale bara inte wabina ni ya o fo benyana abala continue bo be ka abeka konni no kera papier yi ni ba o be sigi sebele ba so o be boli yakata iba soro bo wara debeli dobe ne bi bara nge fali kenye sifla nan annashi sebera annashi bi sebe tugudi annashi bi sebe wala ka fali kenye sifla abu jo mine do kono dingu mana do amuna amanye sifla ku ka ndoro ku ka ke menaino kanashi nyamala madimo ibeti kuna ni kura nayi hala ameriki bi beta dakwa tetamo ba shogo ati shogo me banana le ma chama de mun bana ku fa chugo banana kare ala yulu fana da kana ye ku femo fendara ala fa ila kare kala akana malame mami mautoro ni manamana kai danga toka glisse be fale me fra kise ulai ale meka awla gweshi aka frola ala ka debelu kumella aka glisse be fale do fra sekele do be adobe sawabi sabadi na musa tseka marshi ma bawla go fura waye abeta malangulu ayupi afamna bano la karu be mbulu chama lu be mbulu
fura dɔ bɛ yen n bɛna da so o ma n'i b'a fɛ i k'a ka ja nka dɔnkilidala gansan e tɛ se maa fasa da ka tɔgɔ di maa ma fɛn t'e bolo di maa ma fana o fana ye baarajugu da ye n'o tɛ a caman kan man di bilen o bɛ taa dɔnkili da u bɛ kilape y'a munne u b'o don kan na o man kan o de b'a caman sutura nka a caman kan ka bon dɛ o fura bɛ kaɲa la ala bɛ dɔw da o kan saniyalen don nka fura bɛ kaɲa fana la o de bɛ yan wala ani maja yiriw ani dawula ni bonya olu fana bɛ yen tusa awɔ. Monsieur bi bɔrɔ la an bɛ bɔ ni bɔrɔ dɔ ye bi o ma kɛ yan dɛ o kɛra so kɔnɔ i da magara gɛsɛ dɔ la o gɛsɛ in bɛ sɔrɔ wa. Bon gɛsɛ in bɛ sɔrɔ gɛsɛ in bɛ ne yɛrɛ bolo ne y'o gɛsɛ in dilanbaga ye. Ko n'a kɛra ka ko caman. Awɔ o masaya ye bon a gɛsɛ in bɛ ko ɲuman kɛ a bɛ juguman kɛ o de kama juguman sira ne t'o fɔ mɔgɔ ye. Donc gɛsɛ in maa b'i ɲi ko n'o ye ka tiɲɛni ba ladon ten i bɛ se ka tiɲɛni ladon n'o ye hali jamana kutugu kɔnɔ k'a gɛsɛ ɲimi ten ka kuma k'a bɛɛ fɔ ten tasuma bɛ wuli ten balawu ala k'an kisi ka bɔ a ma donc an t'o jamana rɔ bon maliyɛn dɔw bɛ yen u ŋɛniɲɛ ka jugu bi n'i y'o dɔw bila ka hɛrɛ d'o ma dɔrɔn u bɛ jamana ci. Gɛsɛ bon i b'a kɛ ɲuman de nɔfɛ masaya ani bonya fanga jɔyɔrɔ. Bon o ye faama ɲɛmɔgɔw ka bere de ye ani cɛ gɛlɛnw o de ka ɲi quoi bere dɔ bɛ yen n'i y'a da adamaden kun kirikirimasiyɛn y'a minɛ ka ban o fana bɛ yen. Monsieur bere min bɛ yen est-ce que a ka ɲi an ka tunkarankew bolo yɔrɔ. Bon a ka ɲi o bolo dɔw bɛ yen olu ka baara ye gardien ye tunkara fɛnw bon manamanamɔgɔw bɛ nanzaraw la ani fɛnw na n'u y'a k'i la n'u k'u b'i agressé n'i y'a kɛ po ka di u marifa ye dɛ a bɛ bi giriw fa daji kan ka bɛ bɔ. Awɔ o bɛ ne bolo yan. Hali o gardiw bɛɛ bɛ se ka taa. O bɛɛ bɛ se ka taa mɔgɔw kan k'u labɛn ni. A faamuna. Ɔ ne yɛrɛ bɛ cɛ dɔw ye président kuturu kɔ jamanaw la mais u bɛ taa bonni kɛ dɔrɔn i b'a ye ten o dɔw yɛgɛmɛ ten bon e ta bɛ se bɛɛ ten ka yaala ten foyi k'i fongo yaala mɔgɔ nɔfɛ ten yan. Labɛn foyi ten. Ɔ ne hakili la e kɔni bɛ ka yaala fɛn min kɔ i kan ka saya joona fura ɲini o nka ala ka saya i t'o fura sɔrɔ dɛ nka mɔgɔw ka saya labɛnni i kan k'o fura ɲini dɔw b'a ye ko lakari tɛ nɛgɛ la o ye hakili cɛnɛya kuma de ye n ko ala ye nɛgɛ tigi ye n'i y'a kɛ pa ni ala y'a minɛ dun e b'a minɛ yɔrɔ dɔ a tɛ bila yan donc i t'a ka bɔ yen. A faamuna. Se wagati kɔrɔla i ka foli ka laban ani ka dugawu kɛ jamana ye ani ka segin sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yɔrɔ ma k'o fɔ an n'an filɛbaga ye sisan. Kosɛbɛ bon n bɛ segin a kan ne yɛlɛmana Mundugula farada la n y'a fɔ aw ye château jɔra ka di yan n bɛ château in kɔnɔ yan bi an yɛlɛmana Arafa don yɛrɛ kosɛbɛ. Ne kɔni ala ye ne bila ka na don dɛ. Arafa maaw y'u ka minɛn cɛ ka Arafa sɛgɛrɛ kosɛbɛ ne fana ye n ka minɛn cɛ ka Mundugula sɛgɛrɛ wa a ɲɛna an bɛ Mundugula yan bi n'i bɛ Seko Amadu ɲini sa na Mundugula Kati tɛ tugu Mundugula Kati sigi jara k'u fo k'u barika da u ni ce kɛmata diinu tudanu n'i ye juru min don a bɛ sara ne kun dalen bɛ ci la Kati émission ɲɛna émission jara fana wa tubabuw ko de ba ko mission kɛra cogo di ko mission complet nana ne tagatɔ Kati n ka wolodenw kun bɛ maa 9 bɔ mais n bɛ bɔ Kati tuma min na u bɛ maa 30 surunya muso 4 n'u denw Kati sigi jara an bɛ taa ka taa ni mobili 1 taara nka an na to ani mobili 3 de nana den dɔ bɛ direction dɔ la dɔ wɛrɛ bɛ direction dɔ la n yɛrɛ ye mobili dɔ boli so n'o tɛ n tɛ mobili boli ka sɛya tɛ bilen nka surɔ n yɛrɛ ye n sigi mairie kɔnɔ n yɛrɛ kun b'o la ni ala fo k'a barika da o ye taama jalen ye sa dɛ
mais yanne ka se kati ka kati ta to kile saba ala nana kana shuku do dane dalila aye ni na me dala shuku bi shuku e tiedi ako ibe kati ya ditoni do fle iba sa prix ni watani woro ngo ditoni watani woro ko ngunyasa ngulila ka bo sunala ngoni kawa ko ha ala nana fana dia ditoni damate asotaramo nebe mufo ala ni che kati sigi jara kati kaw abarika anda na mundugula ambe dugo ke mundugula yi ana marai mundugula ana marabe sheko amadu nana ka dugukolo ka de wa manyi ni ala fe mundugula ala ka jaka ke shanu ni wari mundugula ka dew ala ka no sege ala ka ben nafa ala ka dine jidi ni jamana ngo ni ala fe fen folo mi ni mo fo mundugula na marai ku jija ala bato ani saraka bo ka do faroka wallahi ka do fara ala bato ka ani saraka bo fala ku nyeshi maoma dino ku jatiya ka u faro bo la mado ye jatigi mo ka do faroka ko nga fuli kai kasuma fuli la ba mi nyafuye dogo ne ma shego amadu on yere be ga nyugu ka fo on ma fe kana boanye me setan nye anga yoro kama su nyana mata u kanu kesa shego amadu kanu mana kila ne ko ni mbado ko eni muso shiro ko fe ko dairo bi soro ka nemo gbala doka shego amadu e giribu de shufidu mita boya ka dula tetamo ba bi ko fe u kanu mirisa warti ko te kanu kodu ne kanu go be robela ni nganu mita boy afamna afamna isa ko ala sa go be ngono ka kla ka dugo bake mali ni mesa ka mali dew ay tu on ga selin ke tofle fongeni do ko fe on ga selin ke tofle ma do ko fe mamunu hunu bawka la ya so bla doni kaba mun ka passeport tumbole do ko kanga ta SRL selin gele flow ka nyini maliyo fe mamun ma ta kundo futne kuno mamun me futne kumeo ne kande ni shima e adado ya kundo kote ayina me klo kelida sheko amadu de ko nyemulo ja alay ala e mun fone neni nga brifiniche keyo fone ko ni dugo ke ka de bi jabi mani ni ala fe mao ma bina tasuma do malikono ala tigi dese ala kana tigi se ala ma ni mo dama makala mo bawi ni jama damo la mo dese ala o mana ke groupe o jama ci o mana ke jama o ci mo ma kwa bi mali jeni o ci mo ma kwa be mali déstabiliser ikira fama ikira fanda ikira nyema ikira asugo sugu hal ni asura ita sele kiti ala do ni ko bi mali ci ala ki biya digen ala ki dese ala ki dese ala ka hine mali la ala ka mali deme ala ka mali deumbe ala ka mali deumbe ala kira na sumo kama salli ala nabi bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين عيدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض
من ذا الذي يسفاده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وشاء كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا النبي الفاتح لما قل الكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما. صل سبحان ربي رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله عبد كان لا يبغى بلا يلفوق فايشوا مدو أتكتي توني أبي متقولا فردا كرفة ينفع فايشوا مدو أتويمي أغا كلامي إسكيزاشون كلامه متقولا فردا ديزومي شو مدو متقولا فردا لا أمان كان بغا فوق جاس برا بفوق فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.